An balimaw ani ɲankuma kibaru b'an bolo k'a las'aw ma bi o de ye k'a fɔ kɔni ko an ka finitigi saba kɔni ko olu tora bamacijuguw ka wale dɔ la min kɛra arabadon an ka dugu dɔ la Mopti mara la ni a bɛ f'o ma ko Nampala kunnafoni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni maakɔfɔlen ninnu tun bɛ convoi de la armée mɔgɔw ka convoi ni o mobili fɔlɔ n'u tun b'o kɔnɔ o kɔni o yɛlɛla mugujugu dɔ kan ni a bɛ f'o ma ko mine ni o explosera wa o kɔfɛ ko bamacijuguw bɔra ni ka kisɛw wuli an ka finitigiw la o de senfɛ an ka mɔgɔ saba kɔni o dɔgɔyalenba o nin tora a la wa fɛnɛ mɔgɔ saba fɛnɛ wɛrɛ joginna o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen olu fɛnɛ lakanabaliya kelen hukumu kɔnɔna na an b'a yira o la k'a fɔ fɛnɛ ko Tɔnbɔkutu kunun yɛrɛ dɔrɔn attaque dɔ fɛnɛ kɛra yen yɔrɔ la o attaque in kɛra mugu fɛ mugu min bɛ ci ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa sanfɛ ka taa bin yɔrɔ la ni a bɛ f'o ma ko roquette o cira ka taa se MINUSMA ka camp min bɛ Tɔnbɔkutu aéroport fan fɛ a taara jigin yen de yen Faransi sɔrɔdasiw fɛnɛ dɔw bɛ yen ni olu kɔni joginna nin ko in na kunnafoni kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko tubabuw ka Faransi sɔrɔdasi kɔni fo 6 o ɲɔgɔnna a dɔgɔyalenba o de kɔni joginna nin mugujugu in cilen fɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ fɛnɛ ko minisiriso min ka jɔlen bɛ mine ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale kɔni ye décision dɔ ta min na a y'a jira ko damaw bɛɛ bɛna datugu nin kalo in tile 15 fo ka taa bila septembre kalo tile 30 la o kɔni ko kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko samiya min daminɛnen filɛ nin ye ko kɔni waati la ko damaw man ka kɛ yen ka d'a kan ko mɔgɔ saya caman kɔni ko bɛ se ka bɔ a ko la ka d'a kan dama bɛ bin mɔgɔw kan o de hukumu kɔnɔna na gouvernement kɔni b'a ɲini dama baarakɛlaw bɛɛ fɛ ko nin waati in na k'u kana se damaw fan fɛ nka dama baarakɛlaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin décision in ko ma bɛn u ma ka d'a kan ko olu ka baara de bɛnnen don nin sanu ɲini ma wa fɛnɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko olu sigalen b'a la ko jamana ni a tɛ fɛ ka dama ninnu n'olu bɛ u dahirimɛ sɔrɔ la ni k'o di tubabuw ka compagnie baw ma ni o ye damabɔla mansin minnu bɛ dama bɔ o kɔni ko o de hami b'olu la ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi an ni ce aw ka kulomajɔ la